هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه. balma sunna tebe sabana la jeli kelaw malikono ani maliko kan amo be fo islamiya ka foli no ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foli ko fe kaw bismillah ko émission wandi kinega no ye dina kuna foni bi aw ka émission kinega ananga karamo ba ananga Cheikh Mahmoud Kuma de benyo ngol nyin galu min banglo nara sona a Cheikh Mahmoud Kuma be no jabi a Cheikh Mahmoud Kuma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيخ نبلغكم جماعة دبيبولو يانا نمسون دامني. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أما بعد. أما الله سبحانه وتعالى تنمو أما بركدا وكفي أم بسلي أم مثل محمد كان نمني كشالة كوجايا كان أنا كسي وأنا كدم كواني مغم وطورا وكو نمني يمني فوق تسجدهم أنكلم كفي كم مسابين تنمو أنكلم كفي كسلك ربين كان صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنبياء علم بجكلو بلا جيلم فو بلا جيلم ورمانو وكتلو ما جكلو منا أنبياء فو على كانوا بلا جيلم تمه وبكا علم سلاميا كانوا من كما على كنيجيا أنولا كلا خرجيا أنولا نيه بلاو لا هرب بلاو على كنينا بلا جيلم كش أما بلا جيلم كنيا أرجنا ينندي ala ka arjana di dina abela jila am fara min be no na wi ka kan ni galu bla kana am be duwa ke o fara ka duwa ka ni ala ka ande sawabo ma an ka fota wa an ka keta bela jila wa billahi ta'ala tawfiq amin. Cheikh Mahmoud ami foki wala ni mano iganya block ma ko fe 600 be do nga ni galu la ni galu kene ka ni gal fulo min bamolo ko cheni musu do furla ni ona kasro o islami walma o be chrétien yala ou bien kafir o yodo maintenant on m'a tout bi gado dine kono kado islamia dine kono est ce que flou mun kera ka to o islamie o flou daga lendo o sa sise na kambe sawaba ma amin ni kalin la kana ambe afu ni hera de mo ina mo furula ka so au islamie o kofe au nana kodo ka famu yake famu yake le kofe aw nana tenteno ke dina kalite kacha na kira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka famu ka foko o de tay sawaba aw ka do islamiyana o yere de foitina ke o ko ne ni herete o ya famu kan ni kali jaranya alaka no deme nambe ajabi ni gumeni islamiya ko bele gelin beta kira ko ani ala ko de la jalla fi'ala وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم على كلا صلى الله عليه وسلم يا كوكي جوغا منونا سلاميا كو بلا جيلين بتاليك او بلا وساسي ambe afuye mo minnu be no kunte islamiye ni ku yefuruke akira o yedden soro sa wal muhammad den soro sa u donen ko fe islamiye na furu imbeto ajola olu kumenu na o tekniye no donen islamiya na olu nyana min kɛ furu in fana bɛ ɲa silamɛya in nɔfɛ i y'a faamu cɛ ni muso bɛɛ mana tubi ka don silamɛya na o bɛɛ lajɛlen ka furu bɛ to a cogo la tubi in bɛ a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a bɛɛ kɛ silamɛya furu ye hali n'a sɔrɔ u ye furu in kɛ furu kalite natɔ fɛn fɛn na u ka sigida mɔgɔw ka laadala ko la hali n'a y'a sɔrɔ ani silamɛya tɛ taa ni ɲɔgɔn ye silamɛya b'a bɛɛ lajɛlen jate ni furu ye an bɛ o daluya ta min sisan i b'a dɔn an ko silamɛya originali de bɛ an bolo kira y'a ta yɔrɔ min na an tɛ laadala ko la sallallahu alaihi wasallam an tɛ laadala ko la an nana mɔkɛw sɔrɔ ni ka o tɛ karisalakaw ka silamɛya o tɛ premier an bɛ o dɔrɔn de la
kira kun bɛ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ kun bɛ ni kun nana tuubi ka don silamɛya la ala kira kun bɛ o bɛɛ lajɛlen ka tuubi na sallallahu alaihi wasallam nka a m'a fɔ mɔgɔ kelen k'a ye segin a ka furu kan i y'a faamu a m'a fɔ mɔgɔ si k'a ye segin a ka furu kan fo n'a kɛra mɔgɔ minnu furula k'a sɔrɔ muso tan b'olu bolo walima minnu ka ca a ko k'i ka naani t'a la i k'a tɔ bɛɛ bila bon a tɛ bɛn cɛ ka tɛmɛ muso naani kan i y'a faamu ala k'an bɛ k'i ka naani t'a la i k'a tɔ bɛɛ bila o naani fana min ta daminɛna o min ta kɛra laban o t'a la i sago t'a la i ka tɔ bila i k'a tɔ naani ala k'an bɛ sababu ma o kumana an b'a fɔ ninnu ye kuma kuntala surunyana mɔgɔ o mɔgɔ n'aw furulen don ni aw donna silamɛya la aw donna aw sanuyara min kɛ aw ka furu fana sanuyara aw nɔfɛ furu kɔrɔ min tun bɛ furu siri kura tɛ kɛrɛ o kumana o de bɛ to a cogo la a ye den minnu fana sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛ halala ye a ko faamu ko ɲuman ala ka o di an bɛɛ lajɛlen ma wa billahi ta'ala tawfiq an bɛ an ka sɛriw fɔ o ɲininkali kɔfɛ ɲininkali filanan an balimakɛ dɔ ye ɲininkali kɛ ko npogotigini falen n'o ko k'a bɛ taa ka kalan continue jamana kɔ kan npogotigini min ma furu misaliyala a ye baki sɔrɔ ale b'a fɛ ka taa Faransi walima jamana wɛrɛ la ka taa ka kalan continue ko o kiiri bɛ cogo di silamɛya la ça c'est i b'a dɔn fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'i k'i b'a kɛ silamɛya la k'a sɔrɔ a tɛ bɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'i y'a ye nin ɲininkali nana ka taa anw ma parce que u t'u ye fɛn dɔ de dɔn o ye jumɛn ye ko a haramuyara muso kelen ka voyager ka taa yɔrɔ la k'a sɔrɔ zimu haramu t'a nɔfɛ ninnu bɛna taa kalan de la i y'a faamu a kelen de bɛna taa o dɔ zimu haramu tɛ yen n'i y'a ye u ye nin ɲininkali kɛ u ye dɔ dɔn u ye diinɛ fɛn dɔ dɔn n'i y'a ye i npogotigini bɛna taa npogotigini baliko k'a fɔ npogotigini falen fɛn wɛrɛ sɔrɔ o ye min balikuyara de ye i y'a faamu a balikuyara a bɛna taa kalan kɛ a kelen ayiwa tunga fɛ yadda olu kiri ye jumɛn ye an b'a fɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ma voyage ko voyage la muso kɔni i bɛ voyage dɔrɔn de bɛ voyage n bɛ taa bɔ n fa la n bɛ taa bɔ n ba la walima n bɛ taa nin yɔrɔ n bɛ taa nin yɔrɔ in na o tuma na a haramuyara i ka taa k'a sɔrɔ zimu haramu t'i nɔfɛ ala b'a fɛ ka muso bonya de ko zimu haramu ko ye muso kelen mana voyage ɲɛdɔnya ka ca a la masaba in t'a fɛ muso ka dɔgɔya dɛ muso de bɛ hadamadenw bɛɛ wolo ale de bɛ bɛɛ wolo o ma dɔgɔya min mana muso sɔrɔ a ye cɛ bɛɛ sɔrɔ ça c'est mɔgɔ hali ni muso bɛ voyage la ɲɔgɔn fɛ musow bɛ voyage la u bɛ mobili kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ cɛw kan ka wuli k'u jɔ cogo bɛɛ lajɛlen na muso minnu ka bonya bɛ segin u ma cogo min na k'o segin u ma u defa hali n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dumunikɛyɔrɔ la fɛɛrɛ ka kɛ u ka muso ninnu dɛmɛ n'u y'a mɛn gɛlɛya bɛ maa min na u ka hinɛ o la i y'a faamu mɔgɔ mɔgɔ n'i ye muso bonya i y'ala ka diinɛ bonya i y'a faamu o kumana sisan nin bɛna taa tunga fɛ ala kɛra dugu sallallahu alaihi wasallam muso man ka taa tunga fɛ ka sɔrɔ zimu haramu t'a nɔfɛ ale dun bɛ taa ka kalan na a ye burusu sɔrɔ walima fa b'a fɛ k'a ka nafolo bɔ n'i ko ko o dɔɔnin ka taa nɔfɛ min tɛ kalanden ye o dépense n'o tɛ fa kun don o kumana yanni a bɛ bɛn o ka taa tunga fɛ wa taara a kan k'a ka kalan k'a nɔ na dɛ an b'a fɔ a tɛ bɛn kira ye min fɔ an bɛ dama sallallahu alaihi wasallam a tɛ bɛn muso kelen ka taa k'a bɛ taa kalan kɛ tunga fɛ i y'a faamu muso kelen ka taa k'a bɛ taa kalan kɛ tunga fɛ zimu haramu t'a nɔfɛ ka wuli k'i bɛ taa Faransi i bɛ taa Ameriki i bɛ taa e kelen a tɛ bɛn i y'a faamu a tɛ bɛn o de ye base ye nka fɛn dɔw bɛ se ka na ɲininkali dɔw mana na ala kira ta ye min ye an b'o fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen sallallahu alaihi wasallam i y'a faamu bon fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka na o misaliya ye jumɛn sa sisan kuma dɔw la muso bɛ se ka kɛ a minɛnen don kafiriw bolo u y'a minɛ a bɛ kaso la bolo ne ko ni kaso dayɛlɛla o muso in b'a fɔ ko n tɛ voyager ka bɔ nin dugu in na ka taa n faso la ko zimu haramu tɛ n bolo wa i bɛ voyager dɛ o tɛ bɔgɔ ye wa walima fana jugu nana bi dugu kan fitina wulila dugu la e muso e yɛrɛ ɲinitɔ i b'a dɔn e bɛ se k'a fɔ ko zimu haramu tɛ n bolo n tɛ bɔ yan nɔ ka taa yan fɛ wa ala k'an kisi a kaw nana a kaw nana libériya kɛlɛ fitina wulila libériya silamɛ dɔw bɛ yen
ka bɔ nin dugu in na ka taa nin dugu in na i y'a faamu silamɛw y'a daga o ye hali ni zi muharamu t'i bolo i ye fɛɛrɛ tigɛ sɔrɔ ka bɔ dugu in kɔnɔ e bɛ bɔ dugu in kɔnɔ mɔgɔ sɔrɔ k'i nin kiki hali ni zi muharamu t'i bolo i bɔ dugu la ka taa dugu la o misaliya kɛra fana an yɛrɛ ka jamanaba ye n'o ye Abidjan Côte d'Ivoire mankan wulilen yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ Abidjan u ko u bɛ bɔ Abidjan ka taa Côte d'Ivoire dugu wɛrɛ la hali ni zi muharamu t'u nɔfɛ a dagaraw ye k'u yɛrɛ ɲini i y'a faamu الضرورات تبيح المحظورات فين حرمنا توجو ni dɔrɔra nana min kɛ girinni a ye yɛrɛ zi muharamu bɛ muso ka karama protégé mais fitina min bɛ o bɛ ka muso yɛrɛ kɛ ɲɛnamaya de danger la o tuma na ɲɛnamaya priorité bɛ di o de ma o ka lakana i y'a faamu o tuma na sisan an bɛ segin ka na an ka walanda in na muso dɔw bɛ yen u kan ka taa kalan dɔ kɛ mun kosɔn ka muso tɔw bɛɛ lajɛlen lakana dɔrɔrɔ kosɔn jamana bɛ se ka olu bila ka taa olu fana taatɔla jamana bɛ se k'olu protéger cogo min na u b'olu protéger ten u kelen ka taa dɔrɔrɔ dɔ kama ni silamɛw y'a ye walima seliw y'a ye nin ye dɔrɔrɔ de ye komi n'a fɔ o ɲɔgɔn o bɛ se ka daga o ye dɔnniya dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ si t'a dɔn dugu kɔnɔ nka ni muso y'a dɔn ka ban a b'a muso tɔw bɛɛ lajɛlen lakana muso tɔw bɛ sutura o tuma o dɔrɔrɔ kama o tuma na o dɔrɔrɔ in fana kalankɛla de bɛ se ka o définir dɛ ala mɔgɔ minnu ye ala ko kalo olu de bɛ se k'o définir i y'a faamu ala k'an bɛ sɔn o tuma ni o dɔrɔrɔ nana o tuma an b'a fɔ o denmuso tigilamɔgɔ k'a fɔ kalankɛla dɔ ye u ka sigida la ni denmuso b'a fɛ ka taa kalan kɛ nka a bɛ ka kɛ nin dɔrɔrɔ in de ko yali nin dɔrɔrɔ in b'a daga ye wa taara a t'a daga ye ni o kalankɛla in ye ko a b'a daga ye a banna parce que kalankɛla bɛɛ lajɛlen b'a ta kuranɛ ni hadisa in de la ala k'an bɛ sɔn o ma. Amiina amiina inshallah an b'a jigiya ko lamɛnjɛkulu ye faamuya sɔrɔ ni ɲininkali min na o kɔfɛ ɲininkali min bɛ yen an balimakɛ dɔ ko ale ye npogotigi dɔ maminɛ ko sisan ale b'a fɛ k'a dɔn est ce que n'i ye npogotigi maminɛ a ka dépense wajibiyalen b'i kan. ça c'est ala k'an bɛ sɔn o ma. Amiina. I b'a dɔn muso ka dépense bɛ wajibiya cɛ kan ni muso bɔra a fa bara ka a cɛ bara de an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ta kira ani a ka seba sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhu ajma'in i y'a faamu i b'a dɔn babu dɔ bɛ yen a b'a fɔ ko a bɛ fɔ ma ko fiqhu sira ala kira ka tarikhu diinɛ faamuya min bɛ o kɔnɔ o ye fɛn ba ye dɛ n'i y'a jateminɛ n'i ye Zadul Ma'ad lajɛ fi hadi khairil ibad o tuma o min bɛ yen nɔ o de ye fiqhu sira yɛrɛ ɲuman ye Ghazali fana ye a ɲɔgɔn dɔgɔ Mɔgɔri fana ye a ɲɔgɔn dɔgɔ o tuma na sisan i ye ɲininkali min fɔ sisan nɔ k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ n ka lahalaya ye nin ye sisan nɔ e ye muso dɔ maminɛ yanni kabini i b'a maminɛ don min na a ka dumuni wajibiyalen kan wa a ka finiw wajibiyalen kan wa an b'a fɔ la a dili ma dafa fɔlɔ a dili ma dafa fɔlɔ protocole tɔ bɛ yen o k'a ta ka na d'i ma o bɛ yen o i y'a faamu i ye woro bɔ a nɔfɛ silamɛ furusiri kɛra fɛn bɛɛ kɛra nka a ma di e ma fɔlɔ a b'a fa bara de i b'a dɔn min ye maminɛ gansan ye k'a sɔrɔ akulu ma kɛ k'a sɔrɔ furusiri ma kɛ walima fɛn minnu bɛ furusiri yira olu ma kɛ o sɔn an fɛ yan nɔ furusiri ye fila ye furusiri tɔgɔ bɛ dɔ la kuma dɔ la furusiri tɔgɔ taara mɛ ani furusiri bɛ ye kelen n'o fɛn fɛn sabatira furu ɲana koyi silamɛ furusiri min bɛ kɛ an fɛ misiri la yan o ye furusiri ye donc kuma dɔ la o tɛ kɛ kabila dɔ yɛrɛ ta la mais o saritiw bɛɛ lajɛlen bɛ dafa min na la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adl o kuma o bɛɛ lajɛlen bɛ dafa dɔw bolo du kɔnɔna na furu ka ɲi i y'a faamu nka ni o si ma kɛ fo layidu tali ye dɔrɔn an denmuso in filɛ de i bɔra a nɔfɛ mais an y'a layidu ta an bɛna d'i ma o ye maminɛ de ye a fɔ ko al-khutuba i y'a faamu al-khutuba o ni akudu tɛ kelen ye ala k'an bɛ sɔn o ma o tuma na an k'a kɛ yɛrɛ akudu yɛrɛ kɛra khutuba in kɔni walimuso de don koyi ni khutuba kɛra walimuso de don o tuma na sisan e t'a tiɲɛ ta a t'i tiɲɛ ta layidu tali ye foyi ma kɛ fɔlɔ i t'a tiɲɛ ta a t'i tiɲɛ ta nka ni akudu de kɛra ne ye furu yɛrɛ sirili ye walima min ni furusiri bɛɛ lajɛlen ye kelen o tuma na sisan muso e b'a tiɲɛ ta a fana b'i tiɲɛ ta ni e fatura a bɛ don i da la nka a bɛ a fa bara a ma di e ma fɔlɔ n'a ma di e ma fana a man kan fɛn ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ
o ye k'i yɛrɛ ka bonya tiɲɛ ye o mana ta don min na ka taa d'i ma ko an tilala o kumana a banna i bɛ donna ka fɛn mais a b'a fɔ a bara e tɛ se k'a fɔ i bɛ nasɔngɔ d'a ma i b'a balo de i y'a faamu Ala k'an bɛ sababu ma. Amina. Inshallah an b'a jigiya ko tuguni ko n ka lamɛnjɛkulu ye faamuya sɔrɔ ni ɲininkali fana la o kɔfɛ ɲininkali min bɛ yen o ye an balimakɛ dɔ ye ɲininkali kɛ ko ni furumuso t'i ba bonya yala a bɛ daga e ko muso mara ko tuguni wa. Sadu Sise naamu yɔrɔ ni ɲininkali fɛn caman bɛ nin kɔnɔ furumuso a t'i ba bonya ni ye kumaba ye dɛ e nana i cɛ min ka furu la o bɛ k'a ka alijɛnɛ ɲini ni mɔgɔ min ka dunga ye e tɛ o bonya est-ce que ale nana furu la wa. A mana furu la o kumana muso min mana furu la i b'a dɔn kɔni o ko compliqué don dɛ nka a ka ɲininkali base ye ko e dɔw kan ka to i ka furu la wa. Cɛ yɛrɛ kan ka nin dɔn e taara borobo ta kana o bila i ba kan waati o waati a t'a bonya ni i tɛ mɔgɔ min bonya o kɔrɔ ye jumɛn i bɛ k'o dɔgɔya tɛ wa o muso bɛ ka e ba dɔgɔya don o don a bɛ kɛ e ba dɔgɔya e ka o to i ka furu la i de bɛ kɛ dangatɔ ye koyi ka kɛ sababu kɔni ye ka mɔgɔ ladabali dɔ ta kana o bila i ba kɔrɔ o bɛ ka e ba tɔɔrɔ a t'i ba sago kɛ a b'i ba dɔgɔya a t'a bonya e bɛ ka taa i nɛgɛ nɔfɛ i t'i ba dugawu sɔrɔ dɛ. I ba dɔw sɔrɔ mɔgɔ dɔw de la ka kunnagoya nin kama parce que dɔw taara tasuma na nin kama parce que a tun bɛ a muso fusaya a bamuso ye i y'a faamu dɔw kunnagoyara o taara jahanama na nin kama Ala k'an bɛ sababu i y'a faamu o kumana muso o muso ni e kɔni de tɛ i cɛ ba bonya ni cɛ ba yɛrɛ ko don min na i cɛ ma ko nin muso furusa wajibira i cɛ kan o de Ala ka sariya jogojugu bɛ muso fɛn fɛn na ni mɔgɔ ɲɛnama tɛ ni i masa fila dɔ la kelen kɔnɔ k'i ka nin muso in furusa a wajibira k'i ka furusa n'i ma furusa i bɛ kɛ dangatɔ ye hali n'u m'a f'i ye k'a furusa fana e ɲɛ bɛ nin na nin bɛ ka tɔɔrɔ lase e ba ma a mago t'i ba la i ba bonya t'a fɛ ni ba ko kɛra a b'a fɔ tan ni ba ko t'a kɔrɔ ale bɛ ɲɛsin tile min fɛ o tɛ muso ɲɛnama ye hali ni maa m'a fɔ k'e k'o bila e k'an k'o bila i y'a fɔ e k'an k'o bila ni dugawudenya b'i kɔnɔ walima hali ni t'a fɛ k'i ba dugawu ɲini ni hadamaden ɲumanya dɔɔni b'i kɔnɔ Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. Inshallah an ma jigiya kura ye ko n ka lamɛnnikɛla jɛkulu bɛ faamuya sɔrɔ ni ɲininkali in na o mana tɛmɛ ka bɔ yen ɲininkali min bɛ yen an balimakɛ dɔ ye ɲininkali kɛ ko n'i bɛ sigi i bɛ sigida dɔ la i tulo b'a la mɔgɔw bɛ ka baraw dɔ kɛ u bɛ ka kumaw dɔ fɔ kuma nin o ma de tɔgɔ ma mais e yɛrɛ kɔni b'a dɔn coyi ko ka mɛn de ma e y'o bisigiyali min kɛ est ce que o bɛ considéré i n'a fɔ bisigiyali. I b'a dɔn ça c'est Ala k'an bɛ sababu ma. Amina. Mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ sigi la mun bɛ tɔgɔ fɔ ka ban o to yen mɔgɔ bɛ ka kuma fɛn fɔ kana o bisigiya ka taa i yɛrɛ i y'a faamu hali n'o kan bɛ i ma n'o o ma e tɔgɔ fɔ olu tɔgɔ ko jitɔ de ye o olu kɛra jitɔ de ye sa o mana mɔgɔ min kɛra jitɔ ye e man ka i yɛrɛ bila o tigilamɔgɔ nɔfɛ o y'o ko bannen ye e yɛrɛ y'a faamu ninnu bɛ kan bɛ e de ma nin kuma in na o ma se ka farinya k'a f'i ma olu tɔgɔ ko jitɔ de jitɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka n'i yɛrɛ bila nɔfɛ i y'a faamu o mana mɔgɔ n'Ala y'i kɛ mɔgɔ ba ye ka n'i yɛrɛ ta jitɔ si nɔfɛ ka n'i yɛrɛ ta maani si nɔfɛ i y'a faamu maaniw bɛ ko caman kɛ ni si bɛna i yɛrɛ bila o nɔfɛ i b'i yɛrɛ dɔgɔya parce que Ala ye e fisaya ninnu ma i y'a faamu a kɛ komi i tulo t'a la a kɛ komi i ɲɛ t'a la i ka tɛmɛ i ka maa ɲɛnamaya sira fɛ Ala k'an bɛ sababu ma. Amina. Inshallah o ɲininkali fana faamuyara o kɔfɛ ɲininkali wɛrɛ bɛ yen ko silamɛ min ni e bɛ seli dɔ seli i tɛ dɔ seli don dɔ i bɛ seli don dɔ i tɛ seli o silamɛ sugu an b'a wele cogo di. Usa Sise naamu i b'a dɔn Alakira ye kuma min fɔ salawatullahi wa salam an bɛ baara kɛ ni o de ye Alakira ko sallallahu alaihi wa salam ko fɛn min bɛ an ni kafiri ninnu cɛ o ye seli in de ye koyi ni mɔgɔ min y'a to yen dɔrɔn i kafiriyara
n'i y'a to yen dɔrɔn i kafiriya la n'i y'a to yen a kan bɛ jumɛn ma ala sihatihi ala sihatika i y'a faamu i y'a to yen k'a sɔrɔ e ka kɛnɛ mɔgɔ dɔ bɛ o man kɛnɛ o fatɔ bɛ se ka sali wa ayi mɔgɔ kirinnen bɛ se ka sali wa ayi i y'a faamu mɔgɔ min yɛrɛ feere fura dɔ kɛra a la a tɛ su ni tile dɔn o bɛ se ka sali wa mɔgɔ min yɛrɛ hakili fi den mimari y'a sɔrɔ a bɛ i to yen nɔ a b'a den yɛrɛ a b'i ɲininka ko e de i tɔgɔ a denkɛ fɔlɔ bɛna jɔ a la a b'a fɔ e tɔgɔ e ye jɔn ye a ɲɛ b'i la dɛ f'i k'i tɔgɔ f'a ye tuma dɔ la a bɛ fili a bɛ taa i dɔgɔnin dɔ tɔgɔ ko e de karisa dɔ wa i y'a faamu i y'a faamu o kumana sisan olu ye banabaatɔ ye leisa alal maridi haraj i y'a faamu leisa alal maridi haraj ala k'an bɛ sɔn o ma mais e ka kɛnɛ hali i bananen fana madama i bɛ se ka sali i seko ye sali min ye o wajibi de kan i dalen bɛ sali i jannen bɛ sali i b'i kɛrɛ kɛ i b'i ka sali kɛ i y'a faamu i tɛ se ka sali ta i bɛ tayammum kɛ i y'a faamu madama hakili kɔni bɛ i bɛ sali mais e k'i ban ka sali o caman ba bɛ dugu in kɔnɔ sase ni ɲininkali min nana waati caman mɔgɔ bɛ a kɛ an ka telefɔni ko n bɔra muso dɔ nɔfɛ n yɛrɛ ɲɛ b'a la a ka sali ko tɛ ten a bɛ fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ma ko a ka sali ko tɛ ten sali colobaw de don ni ɲininkali bɛ tali k'olu de la i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la o bɛ sali kuma dɔ la o tɛ sali ni saya tugura o ka kin na kuma min na k'u ka mɔgɔ dɔ fatura o ɲɛ bɛ ɲɛnajɛ mɔgɔ la o bɛ siran mɔgɔ hakili bɛ jigin ala la o i yɛrɛ k'i b'o fili k'i da o la sira la o de la i n'a fɔ sunkalo silamɛw wala ani sunkalo silamɛw olu fana bɛɛ lajɛlen ye sunkalo tɛmɛna ka ban tɛ sali yɔrɔ dɔw tɛ misiri yɔrɔ o kumana olu ni kafiriw bɛ kelen ye i y'a faamu mais sunkalo silamɛw bɛ nin fɛn fɛn na an b'a f'u ye an t'u décourager fana an b'a fɔ hali n'u tɛ sali u ka sunba nin a dɔw la u bɛ sun min kɛ dɛ ça c'est a dɔw la u bɛ o min kɛ ala kama ale bɛ se ka hinɛ ma u kan ka k'u silamɛya i faamu o caman baw bɛ yen o do i bɛ ka ɲuman kelen ni min kɛ hali n'i tɛ sali i tɛ sali i bɛ ka silamɛya ɲuman dɔ kɛ a encourager a ko kɛ a dɔw la ala bɛ hinɛ i y'a faamu ala ye hinɛ masa o kumana mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ waati dɔ sali i tɛ waati dɔ sali dɔ mana diya i bɛ sali ni dɔ ma diya i tɛ sali i tɔgɔ de ye ko kafiri faman tarakaha faqad kafar ni ye farala sali duuru in juz'un la yatajaza a bɛɛ ye kelen de ye o tɛ bɔ ɲɔgɔn na dɛ wa n'i ye kelen to yen ka ban i kafiriya la kelen to yen i tɔgɔ ko kafiri ala k'an bɛ sɔrɔ an b'a fɔ silamɛw ye k'u jija u ka kɛ silamɛ ɲumanw ye o tɛ tasuma maɲi dɛ tasuma maɲi n'i y'a ye an bɛ hami an b'a fɛ bɛɛ ka don silamɛya la fɛn wɛrɛ tɛ o n'i ma don ale la i bɛ taa jahanama de kɔnɔ est-ce que ni a fɔra hali i tɛ mɔgɔ min don k'a bɛna taa don tasuma na est-ce que a ka di ye wa ayi a man di ye man di ye o ala k'an bɛ sababa ma o kumana o de hami b'an na an b'a fɛ bɛɛ ka kɛ silamɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ hɛrɛ lahara hɛrɛ bɛɛ ka sɔrɔ ala k'an kana ala k'an kana ala k'an yɛrɛ fana don ala k'an n'an zuriyaw bɛ don k'an n'an bɔnnaw bɛ don inshallah an bɛ fɔ kibaruya ɲuman dɔn an ka sɛkh ani an ka karamɔgɔba Mahamud Kuma a lamɛnjɛkulu sisan kɔni wagati bɛ ɲini k'an t'an tɛgɛ ma mais yani an ka nin jɔ yan ɲininkali kelen bɛ yen an bɛna o ɲɛsin an ka karamɔgɔ ma a sɛkh Mahamud Kuma an balimamuso dɔ ye ɲininkali kɛ ka bɔ Côte d'Ivoire jamana la ko ale b'a fɛ ka an ka kuma musow ka janaba kolo de kan ko kuma caman bɛ ka fɔ a la mais sisan ale b'a fɛ ka sunatɛbɛ de ka version mɛn ale ko kuma caman bɛ ka fɔ a la an b'a fɔ a ye janaba ko qualité fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛɛ ka ɲi kira y'a bɛɛ kɛ sallallahu alaihi wasallam a musow fana y'a bɛɛ kɛ i y'a faamu a qualité dɔ bɛ yen nɔ i bɛ i yɛrɛ kun lasanuya fɔlɔ nɔgɔ bɛ farikolo yɔrɔ i bɛ nɔgɔ ninnu bɔ yen nɔ awra fila i y'a faamu ni i tila l'o la yɔrɔ min na o kumana i bɛ sɔrɔ ka saliji ta n'i ye saliji ta ka tila o kumana i bɛ ji lase i farikolo fan bɛɛ kan saliji ta bɛ min na o de ka fisa ka tɛmɛ tɔw kan a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ fana i mana nɔgɔ bɛ i farikolo yɔrɔ minnu na i b'olu bɛɛ lajɛlen sanuya i y'a faamu o kɔfɛ i bɛ i farikolo tila fila ye tilancɛ kiniyanfan in i b'a daminɛ o fɔlɔ la k'o bɛɛ lajɛlen ko ka jigin kɔfɛ numanyanfan k'o bɛɛ ko ka jigin
a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen n'i nana nɔgɔ bɛ farikolo yɔrɔ minnu na n'i ye olu bɛɛ lajɛlen lasaniya tuma min na o tuma i bɛ ji kɛ i kunkolo la fo ji k'i kunkolo dugumana sɔrɔ o tuma sa i bɛ ji bɔ i farikolo fan min kan k'o bɛɛ banna i ye nin fɛn fɛn kɛ a bɛɛ ka ɲi dusu b'i bolo i b'i jɔ dusu kɔrɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ten dusu tɛ mɔgɔ min fana bolo ji min bɛ palan kɔnɔ na i bɛ o ta i b'a bɛɛ jalatigɛ n'a ye baasi foyi t'a la ala k'an bɛ sɔrɔ mɛ a kɔni a sariti kɔni ye min ye ni i k'a ŋaniya fɔlɔ k'a fɔ n bɛna ɲanaba de ko dɛ k'a fɔ e donna ɲɛgɛn na e hakili yɛrɛ tɛ ɲanaba ko la e y'i ko ka tila yɔrɔ min na ɲanaba ko tɛ e ŋaniya yɛrɛ la e tila de ko ko nin ka kɛ n ka ɲanaba ko ye koyi o tɛ dɛ ala batu don ala amadu bin niya o kumana kabini i ma don ala fɔlɔ i ye k'a ŋaniya fɔlɔ ni ne ka ŋaniya a ka ye dusukun na ko nin ye ɲanaba ko ye a filanan fɔlɔ n'i bɛna daminɛ i bɛ bisimilahi rahmani rahim o seliji bɛ daminɛ n'o ye yɔrɔ dɔ bɛ mɔgɔw b'o ɲini i b'a dɔn ala tɔgɔ man ka fɔ ɲɛgɛn ma mais e mun bɛ bisimilahi rahmani rahim dun bɛ fɔ seliji t'a la mɔgɔ dun ka seliji ta yɔrɔ ye ɲɛgɛn kɔnɔna ye sa jaraba ko fana bɛ kɛ ɲɛgɛn de kɔnɔ o ma o bisimilahi fɔ bɛ fɔ cogo di ala k'an bɛ sɔrɔ o ma i bɛ a fɔ i da jukɔrɔ k'a sɔrɔ i ma i man kan mɔ baasi t'a la o de y'ale kɛcogo ye ala k'an bɛ sɔrɔ o ma. Amin inshallah an b'a jigiya ko an balimamuso a ye fanga sɔrɔ ni ɲininkali la wagati n'a cogoyaw la an bɛ an ka karamɔgɔ fo an y'an lamɛn jɛkulu bɛɛ an b'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn an karamɔgɔ kumakan laban jumɛn de b'i bolo. Ustaz Cissé kumakan laban min bɛ an bolo o ye foli ye an bɛ silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ an balimamusow fo ani an baw fo an balimamusow an bɛ u fo ani an baw i b'a dɔn mɔgɔ ka kɔrɔ den b'i bɔ o bɛɛ ye i ba ye mɔgɔ fana ni i ka kɔrɔ ye walima o ka kɔrɔ ye o bɛɛ ye i balimamuso ye an bɛ muso la ka bɛɛ fo munna an bɛ musow ta k'u fo olu de bɛ du dilan olu de bɛ denmisɛnninw dilan an b'a fɔ u bɛ cɛsiri min na silamɛya na u bɛ cɛsiri min na silamɛya na Kɔdiwari jamana na ala y'a dɔn a ka kira b'a dɔn u bɛ cɛsiri min na Burkina Faso silamɛw y'a dɔn ala fana b'a dɔn an balimamuso u bɛ cɛsiri min na i y'a faamu lajinɛ silamɛya ɲɛtakun sabatili la u k'u jija dɛ u ka kunnadiya de tile bɔtɔ filɛ nin an bɛ dugawu k'u ye ala k'an n'u dɛmɛ ala k'an n'u dɛmɛ an bɛ musolakaw fo Ustaz Cissé fɔlɔ-fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko muso ka silamɛya tɛ ten tiɲɛ kuma tɛ ni e taara arijɛnɛ na e muso ma taa arijɛnɛ na muso wɛrɛ de bɛ taa d'i ma yen nɔ arijɛnɛ na e muso taara tasuma na o ye mun nafa ɲɛ ko muso ka kalan ko tɛ ten muso ka ala ko tɛ ten ko muso kɔni ka baara kɛ dɔrɔn e ta bɛ se ka kɛ e nana diɲɛ na i ka baara kɛ cɛ mɛ i ka lahara ko i t'o ɲɛɲini o kumana an bɛ an balimamusow fo an b'an ka musokɔrɔbaw fara n'olu y'an baw ye an b'an dɔgɔmusow fo an'an kɔrɔmuso i y'a faamu an'an furumuso an b'u bɛɛ lajɛlen fo ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ musow bɛ cɛsiri min na karamɔgɔ Cissé fitinin tɛ dɛ u ka cɛsiri fana nɔ yɛrɛ koyi n bɛ dugawu kɛ ala k'an n'u dɛmɛ nka hamina ko caman bɛ musow la an bɛ dugawu kɛ ala ka aw bɛɛ lajɛlen ka hamina ko nɔgɔya hamina ko bɛ mɔgɔ fɛn fɛn ala k'a bɛɛ lajɛlen ka hamina ko nɔgɔya diɲɛlatigɛ hamina ko a tɛ ban nka limaniya de b'a fɔ mɔgɔ la ani kari i ka dɔ bɔ i nata la i ka ɲini fɛn i ka olu ɲini mɛ i ka a ko to ala bolo i k'a ɲini ni hakili ye mɛ i k'a ko to ala bolo bon garijɛgɛ ni ala ma min k'i gɛrɛ i t'o sɔrɔ dɛ i y'a faamu n ka kɛ karisa ɲɔgɔn ye fana o ye muso caman hami dɛ fo n ka kɛ karisa ɲɔgɔn ye ka n'o bila i kɔnɔ o karisa in ala ye e fana tɛmɛ o kan ni fɛn dɔw ye o a bɛɛ tɛ di mɔgɔ kelen mɔgɔ cogoya in na koyi ala bɛ a di dɔ ma bi a b'o minɛ dɔ la bi a bɛ nin di dɔ ma a bɛ karisa balo la o kumana bi dugawu kɔni an bɛ o dugawu kɛ an balakaw ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a n'u dɛmɛ dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ Faransi an bɛ o fɔ muso minnu bɛ Ameriki u bɛ cɛsiri min na silamɛya la an b'o fɔ i y'a faamu minnu fana bɛ Kongo jamanaw na ani Gabon an bɛ o fɔ ala k'a n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ala k'a n'u bɛɛ lajɛlen sutura hamina ko bɛ fɛn fɛn b'u la ala k'o hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هل حقا تشتاق إليه
ترجو أن تسقى بيديه. أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم علي.